Baronin kɛnɛ. N teri denmisɛnninw, an ka baronin kɛnɛ sigira. Nka san'an ka baronin in daminɛ, n mɔden musonin cɛjugunin dɔ bɛ yan, n ben'o yira u la. A tɔgɔ ye ko Nasiya. Nasiya cɛ ka jugu, mɛ a ka di ne ye dɛ. N teri denmisɛnninw, an ka bi baronin bɛna kɛ an ka ladala yɔrɔ sahalenba dɔ kan, min tɔgɔ ye ko Kamanjankulu. Kamanjankulu bɔra fara la, fara mun kɛla Sibi dugu lakanani kogo ye. Yɔrɔ kofɔlen in na, waati dɔw la, sigida mɔgɔw tun bɛ ladala kow ani dɔnniya kow latilen. Ka ɲɛsin nin yɔrɔ kabakomayɔrɔba in ma, Kamanjan Kamara, min kun ye Sunjata Keyita ka kɛlɛkɛ cɛfarin dɔ ye, Kamankulu in yɛrɛ waleya bɔra ale de la. Kamanjanya ka cɛfarinya yira ni banmuru ɲɛ kelen dɔrɔn ye ka kulu in cɛbɔ. O waleya in kɛlen ma tɔ to Sumanguru Kante la. Ne teri denmisɛnninw, Sumanguru Kante tulo donn'o la yɔrɔ min na, a ye kɛlɛ ɲɔngiri. Kɛlɛ ɲɔngirila in. Hakilina jiginna, ne teri denmisɛnninw, aw delila ka Sunjata Keyita tɔgɔ mɛn wa? Ani Sumanguru Kante. Sunjata tun ye Manden masakɛ de ye. Nka nin wagati in na, a kun ma kɛ masa ye fɔlɔ. Nka Sumanguru Kante, ale kun ye Soso masakɛ ye. Ne teri denmisɛnninw, Kamanjankulu ye Manden kamaralakaw ka jamu tamasiyɛn de ye. K'a fɔ aw ɲɛna fana, ko kobaw caman kɛra Kamanjankulu la. I n'a fɔ kɛlɛ lajɛrɛw, jinɛ weleliw, ani suyakow ani dɔnniya yiraliw. Nin bɛɛ kɛra Manden sigili n'a yiriwali de kama. Sunjata Keyita, min kun gɛnna ka bɔ a faso kɔnɔ, Manden, a ka seginni ko a n'a ka kɛlɛkɛ ɲɛmɔgɔya ko kuma fɔlɔfɔlɔ kɛra Kamanjankulu de la. Kamanjan Kamara a n'a jɛɲɔgɔn dɔw fɛ. Awa nin yɔrɔ kelen in na, n'o ye Kamanjankulu ye, Sunjata Keyita ka masaya sigili labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛra yan de. A ka sebaya sɔrɔlen Sumanguru Kante kan, kiri na kɛlɛ senfɛ san 1000 ale ni 235 wagati. Kamanjankulu kɛrɛfɛ, ladala yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen, i n'a fɔ Warawow, filɛlikɛyɔrɔ, sarakabɔyɔrɔ, Kuluwow ani Telikuru. Nin bɛɛ de y'a to san 2010 juin kalo tile 17 wagati la, Mali ye Kamanjankulu tɔgɔ sɛbɛn a ka jatebɔ sɛbɛnw kɔnɔ, ale ni k'a fara a ka ladalakow fɛ. Awa ne teri denmisɛnninw, an ka baronin in kɔfɛ, aw bɛɛ bɛ Sibi Kamanjankulu, a bɛɛ b'a jɔyɔrɔ dɔn Mali tarikuw la sisan dɛ. Awa an b'a fɔ ko aw kan bɛn baronin wɛrɛ. Baronin kɛnɛ.